Jara dugu seliba kɛnɛ sigira sɔgɔma 8 heures fan fɛ. Silamɛjama caman, olu taara seli kɛ nin yɔrɔ nin na. O ka imamba min Abdulmaliki Jenepo ye, ale lo ye seli lɔ. A banni kɔ, a ye cira kelen di Burkinabɛw bɛɛ lajɛlen ma. An ka yira k'a fɔ bɛɛ ka kɛ jamanaden ɲuman ye, bɛɛ ka kɛ bon citoyen. Jamana bɛ min fɛ, an ka tugu o sira kɔ. Jamana bɛ siran fɛn o fɛn ɲɛ, an k'an yɔrɔ janya ka bɔ o ma. Ala taala a bɛ an dɛmɛ n'an farala ɲɔgɔn kan. Ala bɛ bɔ an kɔrɔ n'an fara farala. Seli banni kɔ, a y'a ka laya saga kantigɛ min bɛ sira di silamɛw ma o k'a ɲɔgɔn kɛ. Bi an sera Kɔkɔ ka Sanbarakɔ ka lu kɔnɔ, Bobo Julaso kin naaninan na. Misigi bɛ zera, musow bɛ gada ra, bɛɛ lajɛlen wasilen don ka to ka seliba kow ɲɛɲini. Sogo bi yɔrɔ bɛɛ, fan bɛɛ lajɛlen fɛ, tigɛriw bɛ kɛra, dumuni diman dimanw bɛ tobira. Adisa Ziba, ale bɛ faniba buleman na. A ye kuru don daga ra ka sogow kɔrɔta. An y'o ye tenna ani malo, a b'olu tobira bi nin na. An malo ni tenna de tobira. Mais fɛti nin bolo, fɛti fɛti n'a ka di yan, ou bien bolo bɛ yen? Aa, n'a y'i sɔrɔ sini kɛnɛ, i b'a fɔ a ka di kɛ. Ne tɛ bɔbɔ ninnu kɔni, o t'an ɲɛnabɔ dɛ. A ye nin fɛtilonba nin na, malo de b'a tobira an ka so. O kin kelen kelen na, an sera gɛrɛn dɔ ra. Olu ye furuneba lo sigi, ba b'olu bolo, o bɛ kan ka wusu. Terimanw lo. An bɛ ɲɔgɔn kan depuis an ka dɔgɔ n'o la. An bɛ yɔrɔ min na, an bɛ san 40 bɔra sigira yan. N'o la, ni an ye fɛti kɛ ka ban, n'Ala ye si ni kɛnɛya d'a ma, fɛti ɲuman an y'a kɛ ka ɲa. N'o la, an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sisan ka te min, ka baro kɛ. Ɲinan seliba, a kɛra ka Burkina Faso to kɔlɔlɔ caman na. Saliya Jaabi, ale ka faamuta ra, fanga yɛlɛma minnu kɛra ten, o le ye kɔlɔlɔ caya mɔgɔw ma. Bon, Burkina Faso gwɛlɛya ye min ye, ni yɛlɛma yɛlɛmani cayara Burkina fangaw na, gwɛlɛya bɛ na, parce que baara tun bɛ taara cogo min na, ni baara nin tɛ se ka taa ten tuguni. Baara kura le bɛ sɔgɔ ka na. Ni baara kura nana ka ban, kow bɛ yɛlɛma. Ni kow yɛlɛmana ka ban, dɔw a bɛ dɔw favoriser, a tɛ dɔ favoriser. N'o la, dɔw b'a fɔ gwɛlɛya bɛ, dɔw b'a fɔ gwɛlɛya tɛ. Ala la, Burkina Faso kɔni, ɲina saliba, a kɛra gɛlɛya caman kɔnɔ wariko fan fɛ. Alidu Wedrago, VOA Banbara tɔgɔra, Bobo Julaso.